Salon octobre kalo o tile 14 wula fɛ Nigeria kalanden Latifa Ibrahim n'an y'a tɔgɔ yɛlɛma walasa k'a ka danyɔrɔ lakana o tun bɛ segin a ka kalanso siyɔrɔ la min tɛ kalanso kɔnɔ marifatigi 5 y'a minɛ n'a ka kalanden ɲɔgɔn 2 ye Nigeria jamana kɔrɔyanfan fɛ Gandu sigida la. A ko ale tun bɛ se ka teriw ka kɛlɛcɛ n'u ka kulekan mɛn k'a sɔrɔ a bɛ iko welekubagaw ye binkanni kɛ u kan. They actually did it. U y'o kɛ an ɲɛkɔrɔ tiɲɛna u y'u minɛ ka caya an ɲɛkɔrɔ hali n'an ɲɛw datugulen don an bugɔra ye an m'a minɛ ko ɲuman. A ko ale ye hɛrɛ sɔrɔ ka kisi musominɛbagaw ma o ko nin fɔra polisiw ni lakɔli ɲɛmɔgɔw ye o mɔgɔ 3 bilali tile 4 o kɔfɛ u ka denbaya ye kuma bɔsara sara u danna. Ibrahim somɔgɔw ye $5,000,000 walima dɔrɔmɛ 3,400 ɲɔgɔn sara mɔgɔ minɛbagaw ma walasa a ka labila. My families were... Ne ka denbaya tun degunna ani a tun bɛ hami o tun ma nɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne bamuso tun bɛ degun na kosɛbɛ. Mɔgɔ minɛni kuma bɔ nafolo kama o ye lakanabaliya dɔ ye min bɛ ka farafina jamanaw tiɲɛ sɔrɔko gɛlɛya min bɛ ka juguya ka taa fɛ. Nigeria fɛn sɔngɔ o cayali février kalo la o tɛmɛna 131 ye o ye hakɛ cayalenba ye san 13 kɔnɔ. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ko jatigɛ walekɛlaw ka mɔgɔ minɛ jɔnya la o bɛ bɔ wariko la wa ko mɔgɔw minnu tɔɔrɔla olu fanba bɛ bila ka bɔ kaso la ni kuma bɔ nafolo sara la. Nigeria farati ladili tɔn n'o ye SBM Intelligence dogola lakanamɔgɔw y'a jira k'a ye mɔgɔ 4,700 minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛcɛw ni marifatigiw fɛ kabini jamanakuntigi Bola Tinubu ye fanga ta mai kalo tɛmɛnen na. Mɔgɔ 100,000 wɛrɛ bɔra u ka so fariyakow kosɔn. Nigeria lakanabagaw fana bɛ ka kɛlɛ kɛ walasa ka san 14 kɔnɔna na Boko Haram ni silamɛ jamana ka farafina tilebiyanfan maraw ka kɛlɛbolo juguw ka murutili kɔlɔsi jɛkulu ka kɛlɛw minnu bɛ mɔgɔw faga ani fana danfarako sariyako la. Walasa ka gɛlɛya nin ɲɛnabɔ Nigeria jamana ɲɛmɔgɔ bɛnna février kalo la ka jamana polisiw ka kulu sigi sen kan walasa ka jamana polisiw ka fanga sabati. Nigeria jamana kelen kelen bɛɛ tun bɛna fanga sɔrɔ sariya fɛ ka fanga nin labɛn ani k'a ɲɛnabɔ ni nin sariya nin tɛmɛna. Sariya kura nin ma sɔn fɔlɔ sanfɛ wasabulon fɛ n'o ye Sénat ye. Nigeria jamanadenw gansanw b'a fɔ ko a ye latigɛ ɲuman ye ni a ɲɛnabɔra ka ɲɛ. Abuja sigibagaw Simon Ibu ni Francis Oparanozie ye kuma ta o labɛn nin kan. Mɔgɔ minnu bɛ polisiw ka kulu sigi sen kan olu ye o yɔrɔ sigida mɔgɔw ye u bɛ nin yɔrɔ ninnu kɔnɔna na u bɛna se ka lakanabaliya koɲɛw ɲɛnabɔ ka ɲɛ ka tɛmɛ dunanw kan minnu bilalen bɛ ka bɔ jamana kɔnɔ polisiw ye. U bɛna mɔgɔw ta ka bɔ o yɔrɔ la. Fɛn o fɛn bɛ na o yɔrɔ lamini na an bɛna dɔ bɔ fɛn caman na nka a jugumanba bɛna kɛ ko politikitɔnw bɛna a minɛ walasa u ka kɛlɛɲɔgɔnw lasiran. Nigeria polisiw ye jatejugu sɔrɔ foroba barada 11 cɛ minnu sɛgɛsɛgɛra salon Afrobaromètre fɛ n'o ye farafina jamanaw bɛɛ ka ɲinijɛkulu ye. Jalakiw bɛ kɛ tuma caman na polisiw kan minnu bɛ tali kɛ juguya wariɲinini ani tɔɔrɔ la jalaki min bɛ sɔsɔ tuma caman na polisiw fɛ. Nka polisiw ɲɛmɔgɔ ka teli ka layidu ta ko u bɛna jalakiw sɛgɛsɛgɛ ani ka sɔrɔdasi fililenw jalaki. Lakanani sɛgɛsɛgɛlikɛla Kabiru Adamu ko sinsin ka kan ka kɛ jatebɔ kan. An mago bɛ min na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ o ye jatebɔ ye. Ni jatebɔ nin tɛ an bolo marako la o tuma na an tɛ se ka taa ɲɛ hali ni polisi daboli la. Polisiw bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ Nigeria jamana kan k'a sababu kɛ san 2020 octobre kalo la jamana girinkajɔlaw ye polisiw ka juguya kan ani ka wele bila ka ɲɛsin fɛn dɔw ma. Sɛgɛsɛgɛlikɛlaw fana ko wariko bɛ se ka kɛ gɛlɛya wɛrɛw ye min bɛ cɛsiri kan walasa ka jamana polisiw sigi sen kan. Nka Nigeria wasabulon ko ale bɛ ka dugudenw kulu ni fasodenw ka hakilinaw lajɛ ka sɔrɔ ka sariya dɔ ta min bɛ jamana polisiw sigi sen kan. Timothy Obiezu, VOA Bambara lasigiden ka bɔ Abuja, Nigeria.